Ne tɔgɔ Tayiru Ba. Bon ne ye livre sɛbɛnna ye, n ye école karamɔgɔ ye. Bon o bɛɛ kɔfɛ tɔnba dɔ bɛ Mali kɔnɔ ko Espoir Mali Kura EMK. Ne y'o kuma lasela dɔw ye. A yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn ko caman kɛra. Transition sigira. Yala e yɛrɛ hakilina ye mun ye Mali taabolo la nin waati la? Bon yani n k'i ka kuma jaabi, bamananw ko i ma mun fɔ i talo yɔrɔ la i ka n'o fɔ i bin yɔrɔ la, parce que an b'an bin yɔrɔ de la sisan, mais mun y'an se yen nɔ. Transition sɔnni a ka kɛ wulikajɔ dɔw de kɛra maliyɛnw fɛ. O wulikajɔ in syndicats tun b'a kɔnɔ, partis tun b'a kɔnɔ, association tun b'a kɔnɔ. Bon citoyen lambda mɔgɔ minnu tɛ kurunanta jula Mali ko la, mais maliyɛnw don, faso kanu b'u la, olu tun b'a kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Donc mais an bɛɛ kun jɛlen don tɔgɔ mun na, o kun ye M5 ye, RFP, Rassemblement de toutes les forces patriotiques. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko faso kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ la, an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o duba in kɔnɔna na. Bon M5 duba a dayɛlɛla maliyɛn bɛɛ ye, fo na minnu bana ka don. Donc mais an ka laɲini tun ye mun ye, ko san 7 Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔfɛ, malgré que dɛmɛ modèle bɛɛ donn'a ma. Bamananw ko ten ko n'i ye basa jukɔrɔma tinti koko la a bɛ yɛlɛ, mais n'i ye dori jukɔrɔma tinti a tɛ se. Donc san 7 non seulement diɲɛ dɛmɛ bɛɛ tara ka sin ale ma, karamɔgɔw y'a dɛmɛ, parti politiques y'a dɛmɛ, syndicats y'a dɛmɛ, maliyɛn bɛɛ ŋaniya ɲuman ta ka sin a ma. Hali minnu ta ye duwawu ye, bɛɛ ye duwawu kɛ, mais ale kama kun tɛ quoi. A kun dɔbara de walasa faso ka segin maliyɛnw ma, parce que 2012 an sɛgɛnna dɔɔni, mais an ta kɛra ka boli saya cɛman ɲɛ ka taa di a musoman ma. Ibrahim Boubacar Keïta ka san 7 kɔnɔna na, ale ye mun ta ka maliyɛnw sɛgɛrɛ, o ye fisiri waleya de ye. Parce que n y'o de fɔ, Mali ye fɛn bɛɛ lajɛlen di Ibrahim Boubacar Keïta ma, mais ale ye fɛn bɛɛ minɛ Mali la. K'o kɛ lemuruba ye k'o bɛɛ a muso n'a den d'a ma a n'u jɛɲɔgɔnw. Surasiw olu tɛ ka lafiya, école karamɔgɔw tɛ ka lafiya, dɔgɔtɔrɔw tɛ ka lafiya, hali juges an b'olu minnu filɛ faamaw ye olu ma lafiya Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna na. A tɔ kɛra sisan sa, n'i t'ale nɔfɛ ou walima n'i t'ale nɔfɛ mɔgɔw nɔfɛ, e da tɛ don Maliko kuma la. N'i bɔra k'i b'o kuma fɔ, donc o jaabiw tun tɛ dɔwɛrɛ ye, olu ye duwawudenw de ye, donc barika de b'olu la, alors que n y'o de fɔ, jamana mara ani i ka duwawudenya ani i ka barikadenya u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji. Parce que anw citoyens de ye an ka faamaw kɛ starw ye. N'i ye mɔgɔ k'i ka star ye, i bɛ k'a ka fan ye, o la a ka ɲuman n'a ka juguman i t'a dɔn. N bɛ misaliya ni kelen di. Bi in na Mali kɔnɔ bi, o le k'an ka Maliko kuma fɔ kɛnɛya na sira kan, baloko na sira kan, lakana na sira kan. I bɛ mɔgɔ dɔw de ye nin jamana in kɔnɔna na ko n ka gidi dɛ, n ka alimami dɛ. Bon an b'u jaabi parce que ni gidi kofa bɛ mɔgɔ min na, ni alimami kofa bɛ mɔgɔ min na, Mali kofa de bɛ anw na. Bon gidi bɛ ban, alimami bɛ ban, mais Mali o bɛ yen nɔ de sa fo ni Ala yɛrɛ ka dugukolo cɛra ka bɔ yen don min na. Donc san 7 sisan mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ kɛnɛya man ɲi, kalan man ɲi, lakana man ɲi, maliyɛnw bɛ ka faga i ko sɛ. Donc Mali n'i y'a sigiyɔrɔ 175 o tɛ maliyɛnw bolo. A tɔ yɛrɛ bɔr'o la sisan, mada la hali ni 100 sarada, sibiri ɲɛ 1 Mali kɔnɔ bi, mada la n'o bɛ maliyɛnw bolo. Parce que mun bɛ ka kɛ Bamako, kɔnɔdimi tɛ, ɲɛdimi de don, an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, insécurité. Donc sisan sa, Ibrahim Boubacar Keïta a ma dan o si ma, maliyɛnw yɛrɛ ka kalafili k'ale t'o respecter. Malgré que faso nafolo bɛ suɲɛ, fasodenw bɛ tɔɲɔni kɔnɔna na, mais kalafili mun n'a fɔra k'an yɛrɛ k'an tɛgɛ ɲɛsin an ka lasigidenw ma bulonba kɔnɔna na, k'o tɛ kɛ. Élection législative tɛmɛnen ani a ka cour constitutionnelle u ye bɛnbɛnbɛn kɛ maliyɛnw kɔ kan. Bon mɔgɔw bɛ démocratie ko kuma fɔ, ko mɔgɔw ka voter, nafa jumɛn de bɛ vote la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw ka vote o tɛ respecter.
donc an yɛrɛ y'a sa k'a fɔ ko cours sera cɛncɛn na n'an ma wuli ka jɔ boloda non seulement maliyɛnw bɛ to a la mais maliko yɛrɛ de bɛ ban pewu parce que an kun bɛ ka taa iceberg devant donc minnu y'a ye k'a fɔ anw ni Ibrahim Boubacar Keïta an n'a jɛra fasoko sira de kan mais comme a tɛ ka kɛ fasoko ye olu minnu bɔra a nɔfɛ ani minnu yɛrɛ tun bɛ k'a kɛlɛ depuis a nana fanga la don mun na bɛɛ y'i bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka mɔgɔ ko to yen ka faso kuma bɔ o de nana ni M5 ye bon M5 kɛlɛ daminɛni maliyɛnw de ye légitimité di M5 ma weleweleda kɛra tɔnba 3 de fɛ o donni kama k'an ka bɔ k'an ka ɲɛyira kɛ parce que démocratie tɛ dɔwɛrɛ ni fasodenw degunna sariya b'a yamaruya k'aw ka bɔ bamananw ko sɛ wɔsilen tɛ dɔn pour que sɛ wɔsilen ka dɔn f'i ka sɛsi de wɔrɔ ka bɔ a kan donc an bɔra le 5 le 19 juin o maliyɛn kelenw bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɛrɛ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Afrique kɔnɔ bɛɛ k'i ta bila ka fara ɲɔgɔn kan ko ka faso kuma bɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc le 19 CEDEAO ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko sigikafɔ ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ani maliyɛnw cɛ n'o ye M5 ye o sigikafɔ kɔnɔna na olu y'a ye k'a fɔ de i n'a fɔ fanga ɲini ko kɛlɛ de don peut-être mɔgɔ damadɔ de bɛ fɛ ka don gouvernement kɔnɔna na parti ɲɛmɔgɔ damadɔ de bɛ fɛ ka i ta Mali ko la i n'a fɔ Samasogo olu kun ka yeta ye o de ye Ibrahim Boubacar Keïta ka yeta kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko le fait que ale ye élection gagné 2013 k'a gagné 2018 ko donc ko se tɛ ka k'ale la sisan kalafili nasira kan donc an bɛ fɛ ka jamanadenw bɔ bɔlɔn-bɔlɔnninw kɔnɔna na k'u bila ale la ko mais k'ale bɛ république kɔ ale bɛ constitution kɔ o constitution mun n'ale yɛrɛ bɛ k'o filɛ kolon ti k'o da kolon ti dɛ parce que jamana institution dɔw bɛ yen olu ka mandat banna san 1 san 2 hali bi olu b'u nɔ na assemblée a y'o buruja k'o danbe bɔ a la bon mɔgɔ min bɛ ka constitution kɛlɛ n'o ko k'ale bɛ constitution kɔ o tɛna fɔ miyɛntɔ ka kuma sagabosoyɔrɔ la donc ça CEDEAO mɔgɔw ko k'an ka gouvernement d'union nationale sigi an y'a yir'u la ko in tɛ gouvernement d'union nationale ko ye ko in ye ka faso kuma bɔ de ka Mali refonder ka réformer forme na ani fond na mais malheureusement olu ka yeta kun t'o ye an ma bɛn kuma la le 10 juillet maliyɛnw bɔra tuguni ka désobéissance civile boloda désobéissance civile kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ko an ka sariya sunba mun n'a b'an kunna 92 constitution o de b'a yira k'a fɔ ni faso tɛ ka kɛ fasoden jama sago ye aw bɛ se ka bɔ ka ŋaniyayira kɛ désobéissance civile forme caman de b'a la mais anw y'a kɛ pacifiquement a wolola mun na an ma bɔ ni muru ye an ma bɔ ni marifa ye an ma bɔ ni bere ye jamana ka so an tun bɛ fɔ k'o de minɛ ni jamanaden y'a ka so minɛ fosi t'o la Cɛmɔgɔ Sangare Adema président a donni kama u bɔra ka déclaration da kɛ u ka parti tɔgɔ la ko anw ye barbaru de ye anw ye vandalu de ye anw ye sauvagew de ye alors que maa 23 ni bɔnɛna ko mun na donc koko ni biriki de jɔrɔ b'ale la adamaden de ka fisa ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye nafolo fɔlɔ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala y'a di mɔgɔw ma o ye adamaden de ye parce que n'i y'a mɛn wari n'i y'a mɛn sanu n'i y'a mɛn so n'i y'a mɛn villaw nin bɛɛ adamaden de ta don maliyɛnw fagara o ma digi olu la majorité présidentielle EPM ensemble pour le Mali maliyɛnw fagara o ma digi olu la parce que démocratie de jɔrɔ b'olu la république de jɔrɔ b'olu la constitution de jɔrɔ b'olu la alors que olu yɛrɛ tɛ ka nin si de bonya donc le 10 juillet tɛmɛnen kɔfɛ sa an nana utu kalo kɔnɔna na denmisɛnninw ye wulikajɔ boloda Mali fan bɛɛ ne yɛrɛ tun b'a taama o la désobéissance civile ka siraw minɛ ka baarakɛyɔrɔw datugu 18 kalo août kalo tile 18 sɔrɔsiw ye wulikajɔ boloda CNSP Conseil national pour le salut du peuple Assimi Goïta Wage Kamara Malik Diaw ninnu u ye wulikajɔ boloda ko différence ti sɔrɔsi ni civil cɛ parce que mɔgɔw bɛ ka na n'o poison ninnu de ye an ka jamana kɔnɔ ninnu ye sɔrɔsiw ye sɔrɔsi ma bɔ sanfɛ ka cun an kɔrɔkɛw de don an dɔgɔninw de don an faw de don an baw de don
an teriw de don an jɛɲɔgɔnw de don an furukɛɲɔgɔnw de don sinon burkinabé tɛ bɔ burkina k'i bɛna kɛ mali sɔrasi ye o sénégalais tɛ bɔ sénégal k'i bɛna kɛ mali sɔrasi ye o maliyɛn den o de bɛ ta ka fini d'a ma ka mugu ni kisɛ d'a ma jamana tɔgɔ la k'a ka jamana lakana ka jamanaden lakana donc sisan CNSP mɔgɔw wulilen k'u ka wulikajɔ boloda août kalo tile 18 an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ finitigiw y'a boloda jamanadenw y'a boloda donc sisan mun de bɛ kɛ a bɛ fɔ o de ma ko les deux acteurs du changement les deux acteurs du changement deux poumons dans un corps CNSP ani M5 kun y'o de ye mais an kɔnɔ gana ma fɛn kalama dun suma ko dugumajɛ o CNSP mɔgɔw de wulila sisan parce que u yɛrɛ ka kumakan fɔlɔ la u y'a yira k'a fɔ olu bɛna fanga segin fasoden jama de ma olu ka haminako kɔni ye sɔrɔdasiw ka labɛn jamana ka kumabɔ ka taa Kaye fo Tawudeni mais an y'a ye k'a fɔ u ka kuma a kɛra double langage ye donc IBK kun bɛ jamana mara cogoya min na i n'a fɔ ka parti mɔgɔ dɔ ta ka na n'o ye gouvernement kɔnɔ ka parti wɛrɛ mɔgɔ dɔ ta k'o kɛ député ye ATT fana kun ka baara don ala ka hinɛ na k'a dayɔrɔ suma donc u ye partiw tite mais baara minnu don bilikan boli de don a tɛ taa yɔrɔ jan donc k'u pan M5 yɛrɛ kunna ka taa M5 tɔnden dɔw ta ka kura dɔw ta ka kɔrɔlen dɔw ta k'a kɛ tugutugu ni baribari ye o de ye transition in b'an bolo bi n'i ye spectateur du changement ta k'o ka na baara kɛ en place et lieu d'un acteur du changement ne b'o jaabi to maliyɛnw yɛrɛ bolo mɔgɔ minnu y'u sigi u ka forow kɔnɔna na mɔgɔ minnu y'u sigi u ka sow kɔnɔna na olu ta kun kɛra maliko la an b'a ye télé de la walima an b'a mɛn radio de la o mɔgɔ ninnu minnu ye wulikajɔ boloda kalo 3 u fagara u bugɔra u nenina u donna kaso la u y'u ka nafolo ta k'a don maliko la ne ye olu to yen minnu kun sigi bɛ forobaw kɔnɔ ani salonbaw kɔnɔna na ani UEMOA ninnu kɔnɔna na spectateur du changement ka na n'olu ye k'e bɛ yɛlɛma kɛ jamana kɔnɔna na e bɛ bɛnbɛnbɛn de la faso kama o ye janfan de ye ka se Mali ma o ye janfan de ye ka se maliyɛnw ma donc n balimamuso kuma lasurunya la nin transition in bilika boli de don maintenant ni criminel ye crime kɛ sisan ni kojugukɛla ye kojugu kɛ a mago bɛ fɛn dɔ la fɛn na enquête policière ninnu na a mago bɛ alibi de la n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na alibi tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i ye kojugu kɛ sisan pour que i nɔ kana minɛ i bɛ boli ka taa seere jugu dɔ ɲini i yɛrɛ la donc n'a fɔra ko karisa e de ye nin kɛ i b'a fɔ ne m'a kɛ dɛ parce que a dɔnni kama ne ni Kari Masina de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o seere jugu in fana b'a fɔ tiɲɛ don ne n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o alibi u ye mɔgɔ kura dɔw de ta k'o fara spectateur du changement kan ko ka Mali kura jɔ Mali kura tɛ jɔ u bɛ bilika boli de la o ye kelen a filanan transition an k'o de u ni fasoden jama ka sigi walasa Mali kura bɛ jɔ cogoya min na kalanko nasira kan kɛnɛyako nasira kan baloko nasira kan lakana nasira kan an ka hakilila jagabɔ kɛ walasa k'o da maliyɛnw tulo kan ni maliyɛnw bɛɛ sɔnna o ma donc an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ place ko ninnu tun bɛ bɔ o kɔnɔna na a bɛ kɛ misiri kɔnɔna ye bɛɛ b'i jɔyɔrɔ fa mais malheureusement ma sœur o tɛ yen bi sugu bɛɛ de bɛ yen bi maintenant n'i ye CNT ta k'a lajɛ Conseil national de la transition colonel Malik Jaw de b'a kunna maa 100 ani maa 21 o maa 100 ni maa 21 n'i ye gouvernement maa 26 far'o kan ka Asimi Goïta far'o kan colonel Asimi Goïta ka Badawuni Mukutaru far'o kan i b'a ye k'a fɔ u ka Mali kura minnu bɛ k'o yira mɔgɔw la ko nin de ye Mali kura ye walima an bɛna Mali kura de jɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan maa 200 ni dɔɔnin a bɛ fɔ o de ma ko la mobilité sociale ni dɔ ka ba ma fa dɔ ka na tɛ ja a bɛ kɛ sababuya ye peut-être Mukutaru bɛ bɔ a yɛrɛ la Badaw bɛ bɔ a yɛrɛ la Asimi bɛ bɔ a yɛrɛ la Jaw bɛ bɔ a yɛrɛ la Wage ninnu bɛ bɔ u yɛrɛ la Kamara ninnu bɛ bɔ u yɛrɛ la ani mɔgɔ minnu ye tara u ye mɔgɔ minnu ta tɔnw tɔgɔ la a bɛɛ tɛ dɛ
mais u ye mɔgɔ dɔw ta tɔn dɔw tɔgɔ la k'a sɔrɔ o tɔn ninnu yɛrɛ ma ɲininka olu yɛrɛ ye sariya sɔsɔ parce que u y'a yira k'a fɔ ko pour que i ka kɛ CNT wasaden ye k'i ka papiyew bila ka taa an dun y'a mɛn telew la an y'a ye telew la k'a mɛn arajow la k'a fɔ mɔgɔ dɔw taara k'a sɔrɔ hali olu ka wolosɛbɛn ma se Kati donc yarɔ kɔni nin ye maloya ko ye nin ye samɛ ko ye donc u y'an ka koba u y'a buruja u y'an ka koba k'a tiɲɛ k'a don ngalama la donc an bɛ mobilité sociale de kɔnɔ bi maliyɛnw badaw n'o y'a sɔrɔ fasoden jama ka wuli ka jɔ kun tɛ ka IBK ka ba juguni minɛ k'o faga hali ni kun ye badaw tɛgɛ fa sanu na a kun bɛ sogo diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la fo Mali président c'est un spectateur du changement Muktar Wan c'est un spectateur du changement unu ɲɔgɔnna caman denw gouvernement kɔnɔna na CNT kɔnɔna na n'i ye spectateur ta ka n'olu bila acteur place la ni baara bɛ kɛ walima n'a tɛ kɛ ne b'o jaabi to an filɛbagaw bolo yala e yɛrɛ bolo sisan na i ka kuma faamuya transition de tagabolo ɲuman kan o jɛlen don o ye tan ye e yɛrɛ bɛ se ka mun proposer walasa u ka se ka bɔ sira jugu ka taa sira ɲuman kan walima mɔgɔ min yɛrɛ de don u yɛrɛ de tɛ se fiyewu ne ka proposition tɛ ne bɛ tɔnba dɔ de kɔnɔna na n'o ye M5 ye RFP rassemblement de toutes les forces patriotiques tɔgɔ in kɔrɔba de b'a la ko faso miskala zaratin kanu bɛ maa dusukun na k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ M5 duba kɔnɔna na bon n bɛna parenthèse dɔ dayɛlɛ sɔnni k'i ka kuma jaabi subakan fɔlɔ dɔ wulilen don sisan M5 tɛ yen nɔ dɛ M5 tɛ maliyɛnw dɔrɔn ye dɛ jamana mara t'o ye o aw b'a jateminɛ IBK 2013 élection 2018 élection mɔgɔ minnu voterɛ a tɛ tɛmɛ maa miliyɔn 2 kan jamana mun ye maa miliyɔn 20 ye ni maa miliyɔn 2 ye sigi hali ni tɔw banna ka voter sa mais o kɔni t'u bɔ maliyɛn la o e bɛ ka kuma olu maa miliyɔn 20 tɔgɔ la alors que maa miliyɔn 2 de ye e sigi donc ça veut dire que maa miliyɔn 18 olu tɛ maliyɛnw ye wa donc M5 ko y'o de ye maintenant sisan an bɛ mun ɲini bi o ye ka rectification de kɛ rectification kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o n'a ye examen kɛ sisan ni e ka sujet i y'a traité a ɲɛma i y'a note sɔrɔ mais école karamɔgɔ de filila n'o y'a sɔrɔ e tun kan ka 20/20 sɔrɔ walima 18/20 sɔrɔ ou bien 15/20 sɔrɔ ni école karamɔgɔ filila a ka correction kɔnɔna na sisan ka 5D ma walima ka 6D ma i bɛ réclamation kɛ o réclamation kɔnɔna na a bɛ papier woloma k'a lajɛ a yɛrɛ bɛ ye k'a fɔ ne ka ni élève in ani 15 de kun ka kan walima ani 18 de kun ka kan sur 20 donc a b'a rectifier a b'a corriger donc an ka kɛlɛ bi transition a bɛ rectifier de telle sorte que kunungo kuma mun bɔra fasoden jama da maa miliyɔn yirikaw da Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko Mali kura ka jɔ o kumakan in ka segin ka na tabali sanfɛ baara ka kɛ o kan Mali ka hɛrɛ b'o de la maliyɛnw ka hɛrɛ b'o de la a tɔ bɛɛ ye subakan fɔlɔw de ye a tɔ bɛɛ ye subakan fɔlɔ de ye bamananw ko ten ko tiɲɛ mi gulɔ i n'a fɔ kaw ji da tiɲɛ mi gulɔ filɛ nin ye mɔgɔ min b'a min a tɛ fɛn k'o la dɛ e mun sigilen don a kɛrɛfɛ dɛ a balaw n'a kɔlɔkɔlɔ bɛ jigin e de kan c'est pourquoi an ko ninnu bɛ janfa mun kɔnɔna na ninnu ye janfa mun tigɛ bi ka Mali sɛgɛrɛ bili ka boli de don mais janfa kɔlɔ n'i b'a se i b'a bonya o la n'a bɛ firi don min na a bɛ firaw bɛɛ dala ye n balimamuso ne ka faamuyali la bi transition in u bɛ ka bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan u bɛ ka kɔrɔlen pɛntiri k'o yira maliyɛnw na k'o ye kura ye u bɛ ka ngɛrɛn tulu mun maliyɛnw da la a tɛ biri u bɛ k'an nanɛgɛ ni falisen ye buta la donc kisɛ t'u ka jaba la wa u tɛ bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ. sisan transition mɔgɔw yɛrɛ de kan ka changer wa ou bien u ka tagabolo de kan ka changer. mɔgɔw dɔw bɛ transition kɔnɔna na olu ka baara tɛ ministriya ye mɔgɔ dɔw bɛ transition kɔnɔna na olu ka baara tɛ députéya ye misiri kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don donc an b'a ɲini pour que a ka rectifier o mɔgɔ ninnu
ni e sɛnɛkɛla ta numukɛ o de bɛ daba dilan o de bɛ falo dilan ou bien n balimamuso donc sisan ne e sɛnɛkɛla ta ka n'o bila fanda la ko fo ka daba dilan o ka muru dilan o bɛ se ka baara ɲɛnama kɛ n'i ye ba numukɛnin ta ka t'o bila k'a ka foro bɛ yen a bɛ se k'a kɛ hali an ka fɔlɔfɔlɔ lawale société n k'a sigilen don ka fulakɛ b'a ka misi gɛn ale bɛ nɔnɔ di mɔgɔw ma ba numukɛ o b'a ka falo dilan k'a ka daba dilan k'a ka sari dilan k'a di sɛnɛkɛla ma sɛnɛkɛla b'a ka sɛnɛ kɛ donc an ka fɔlɔfɔlɔ société ko sigilen bɛ cogoya min na hali bi o kelen de don bon bi an ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw de la transition in kɔnɔna na place dɔw de la olu tɛ se k'o baara kɛ u tɛ se bi u tɛ se sini parce que u ka baara tɛ donc misiri kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don o mɔgɔ ninnu u ka segin u ka baarakɛyɔrɔ la u bɛ mun dɔn u ka t'o kɛ bamananw ko ten ko bɛɛ ka ɲi i dɔnbaa la misi biɲɛ la donc sisan an b'a ɲini olu fɛ u ka baara ye mun ye u ka t'o kɛ dɛmɛ mun bɛ se ka don u ma jamana fɛ o dɛmɛ bɛ ɲini k'a d'u ma ɔ minnu fana ka baara ye ka jamana mara M5 ka hakilila kan donc olu ka suganti olu ka kɛ maa tilennenw ye olu ka kɛ maa ladiriw ye pas forcément hali minnu ye jamana mara ka tɛmɛ dɛ mais M5 kɔnɔna na hakilima baden de b'a kɔnɔ hey faso kanu n'o b'i la i bɛ se ka faso baara bɛɛ kɛ donc M5 kun ye kɛlɛ daminɛ mun kama an b'a ɲini bi de an tɛ k'a ɲini yɛrɛ an b'a jagoya bi de walasa seginni ka kɛ ka na o duba kɔnɔna na de telle sorte que an bɛ se ka Mali jɔ sinon an kana ɲɔgɔn nanɛgɛ ninnu bɛ ka baara mun kɛ baara ɲɛnama tɛ n bɔra an somɔgɔw ɲɛna o tɛ ci sama bɔ. I bɔra ka proposition mun kɛ yala M5 yɛrɛ bɛ fɛ ka baara dɔw bolo da tagalen ɲɛfɛ walasa ka se k'olu lawaleya n'a bɛ fɛ ka action dɔw kɛ pour que ka. bon sɔni k'i ka kuma jaabi Kawujida ale ko boulevard de l'indépendance filɛ nin ye an kɔrɔ faso baara to ye an ka taa boulevard de parce que olu ka baarakɛ bolo de y'o ye quoi Amérique mafiaw kɛmɛ ka syndicats contrôler donc n'u bɛ fɛ ka patron menacer ka fɛn dɔ minɛ patron na il menace de lancer la grève u b'a fɔ an bɛna grève kɛ patron b'u wele k'u ta d'u ma u bɛ grève jɔ donc o système mafieux mun tun bɛ kɛ Amérique o de bɛ Kawujida ninnu bolo depuis bi tɛ u ka baara de don parce que olu bɛ fɛ ka état encadrer de n'u ye état encadrer sisan rétro commission bɛ d'olu ma donc u bɛ balo misiri kɔnɔna na u bɛ balo u ka villaw kɔnɔna na donc u bɛ pions bila ka taa gouvernement kɔnɔna na walasa ka état encadrer ɔ comme sisan u yɛrɛ nan'u yɛrɛ sɔrɔ assemblée kɔnɔna na donc a b'olu ɲɛna an bɛ bɔ ka taa an kunfɛ place de l'indépendance la n'Ala kɛra sɔnna ma M5 RFP an bɛ baara la wa an bɛ baara min na an tɛ janfa baara la an tɛ dogo ni dogo ci cɔ la an bɛ ka baara kɛ wa maliyɛnw ɲɛ b'a la bamananw ko kuranɛ aya dɔ bɛ yen kul ja alhaq wa zahuqa albatil innal batila kana zahuqa o tiɲɛ ɲinan y'o san 1400 de ye ko ala kɛra kul ja alhaq ko tiɲɛ a mɛnna o a janyana o a bɛna wa zahuqa albatil ko ngalon k'o de bɛ bɛn innal batila kana zahuqa ko ngalon tɛ bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ n'i ye hakɛ mɛn ne ye a taara bere kɛnɛ de tigɛ donc M5 an ka kɛnɛ basi foyi t'an na don nataw la kalo nataw la san nataw la Mali kura an b'a kɛlɛ la bi fo fini bɔ nɛrɛ bɔ o de ye kuma kolo ye. An sera kuma kuncɛyɔrɔ ma kumakan laban dɔ b'e bolo ka na se maliyɛnw ma walima autorité. Bon an b'a adressé maliyɛnw de la bamananw ko mɔgɔ si kana ban i ɲɛda koli ma k'a cilen don parce que bi na tellement janfan cayara Mali kɔnɔ tellement danayabaliya o tɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bilen tellement maliyɛnw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya bilen hali yɛrɛ bɛ fini mun don i b'a sɔrɔ i n'o tɛ ɲɔgɔn faamuya Mali ko la mais ni ɲɛ kelen tilen don ne bana k'i ɲɛda ko
ko non non non, bɛɛ janfanti de, bɛɛ kalabanti de, bɛɛ bɛ place ɲini de la, bɛɛ bɛ wari ɲini de la, bɛɛ bɛ tɔgɔ ɲini de la, mɔgɔ si ta tɛ Mali ko ye. O discours in piège de don, poison de don, n'u y'o fɔ donc anw minnu kan ka wuli ka jɔ boloda sa ka Mali jɔ, an yɛrɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que danayabaliya bɛ yen. O la an b'an bugu détail kan ka essentiel to yen. C'est des coups de bas de ceinture, c'est des pots de banane, c'est des bâtons dans nos roues. Donc o kɔnɔ sutɔmɔkan fɔ ninnu, o subakan ninnu, ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'o bila. An ɲɛda in an k'a ko k'a jɛ hali n'an ɲɛ kelen cilen don, parce que ni bana k'i ɲɛda ko k'i ɲɛ kelen cilen don, n'i ɲɛda nɔgɔra ka se hakɛ dɔ la, i ɲɛ kelen bɛ ci. N'i ɲɛda nɔgɔra ka se hakɛ dɔ la, i nun bɛ geren. Ɔ saya mana i ma wa? Donc o de ye ne ka weleli dala ye, surtout la jeunesse malienne. N y'o de fɔ, Mali tɛ jɔ ni mɔgɔ ko ye, Mali tɛ jɔ ni diinɛ ko ye. Ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka don dɔw la, o tuma na chrétien o tɛ Mali diinɛ dɔ ya? N balimamuso, n'i taara église kɔnɔna na dimanche donyaw fɛ messe, mon père ani prêtre ninnu, i t'a mɛn u da diɲɛ na jamana bɛ tan dɛ, jamana tɛ tan dɛ, Mali bɛ ka jɔ dɛ, Mali bɛ ka ci dɛ. Donc olu tɛ maliyɛnw ye wa? Munna anw ka diinɛ karamɔgɔ dɔw bɛ Mali ta en otage? Mali ye diinɛ jamana ye, mais sariya tɛ ka kɛ o tɛ ka kɛ ka Mali mara, parce que an bɛ jamana min kɔnɔna na ko bɛɛ k'i ka miiriya diinɛ ko nasira kan i k'a waleya, mais faso ko nasira kan o ye kuma wɛrɛ ye. C'est pourquoi minnu alimami kofa bɛ mɔgɔ minnu na, Mali kofa de bɛ anw na. Alimami a mɛnna a janyana a bɛ sa, n'a ka d'aw ye ni alimami sara a ye taa den bato, a ka musow n'a mɔdenw n'a mɔkɛw a kulomasamaw n'a fufafu a k'u bɛɛ bato, problème t'a la, mais Mali kofa de bɛ anw na. Bon Mali, an ka musow an'an denw an tɛ se k'u ka avenir confier brigands ni voyous ma. Modibo Keyita ko, quand les acteurs deviennent des spectateurs, c'est le festival des brigands. Ko ni kotigi y'i sigi ka kontantigi lajɛ jamana ko nasira kan, k'a tɔ bɛ kɛ bandi fɛjɛ ye. Donc la jeunesse malienne, surtout M5 kɔnɔna na, an k'an labɛn foyi ma tiɲɛ. A ma jɛngɛ yɛrɛ, Manden bɛ lɔnbolila i ko fiɲɛ kɔnɔ ji nka Manden tɛ bɔn. O kuma in ɲinan y'o san 1235, o fɔra depuis 1235 Kurukanfuga la fo bi o kelen don. An bɛ lɔnbolila de min kan tɛ bɔ. Hakɛto bɛ nin kan, Salam Mamadu, n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ani Mali Actu baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.